ngalon di se ka tiye be tinya wele la fala ka chiende me tinya wele la ngalon di se ka tiye be tinya wele la fala ka chiende me tinya wele la ngalon di se ka tiye be tinya wele la fala ka chiende me tinya wele la na mara shikolo bawo tinya wele la fala ka chiende me tinya wele la sara ka jubu bomori tinya wele la بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ملمو أمبي أوفوكا ولنمندون نيواتينا أو منون سغلين بانا شريف لا جبراني سانفي جمانين كونو جمانين كوكا أمبانين الله سبحانه وتعالى في alaka kisi naka hina anaka barka jidile alaka okenen au bela jelenka biwajulu kene kono ambe kaiba jabate kabbe mekalot letani shegima samba fla ani tani kononto ala mahinana ankramugo alhaj bunanyen kabbeni aleka tlebinaniye jamiatul ansardin abulu farabba mimbe kaikaw feino ladala sango sanini wati insera amimbe ben imam al-hasan aleka anniversaire ma nina ankara mogala haj bunanyen aleka tlebinani ani imam hasan oka anniversary abbe bela sukelema hukumu konnana kenei angania bela jelen taraka ke kelenye ka imam hasan ka anniversary onyena maya katlaka tasiblake kata ankara mogo alhaj bunanyen ye hukumu konnana komite min kara ni bara in labe bay o e lafiya bugu komite o mun ka wulika jonu ka tesri ka bon imamul hasan aleka anniversaire barala kaiba jabate kono kenen konnana nga imamu katase kaima bachama ma mun ye kenen sereya jamiatul ansardin ka wele kan jabilia min sorolay blasirali kana ankramogo alhaj bunanyen kabbe aleka tlebinani barawma o temenen kofe ankramogo sorola kana kumata kala selike min sorolay anga jeka nyama dawfe abara kun folo damnena ni foli ani wali nyumando nabaw katase tonyemgo munun be u ka foli kawma shirifla jabarani toyala bara kun folo anga jeka nyama dawfe billahi sami'ul alim min sharri shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. وبعد سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي تاني على فكرة وشيطان توم كوفي عمل سين ستي على تقبل كمال كوفي عمل صديق كربا كانوا محمدي ما يني على فكرة سين ما تشام على كوكاكا أني أسود مسنا ناقصابو أني مقوم كتبورا كوفو كتسيلا على الجوال كوفي أمي بفوني سلام يفولي أني كني يفولي أني بدي يفولي no ye ala ka kisina ka barka ke kambela jeni law kay mer tokola ani akabiro communal ani kay conseil be tokola anga foli be jama be anga karamgo mun be kenaka anga dugutigu ani anga donbo nanga almami ani mogo no sincere kenenka foli be ka fo be ko be ki bismillah ko ameku kaya ami sumina suba de do no ye kira somgo ka bunya o irali kira mantum o belebele do ye imam hasani amba nyini ala fe ulu kama anga jamana ala ka kishi ala ka tanga gelya munun ba kuno ala koluba ala sona bi kabe imam hasan ka anniversaire wa julima ni ankaramogo no bunanyange aleka klebinani fami no kun kelendo ka malion be kamana gano école koy ala sona benkera la bi ni ala sona tenendo kalambe damine wala me ala fo la kosobe fo etike gwansa ala sona ko ke ka bembima o ulama nyini ala fe halisa hera fenfe ni amo nyini ala ko nogoya onye ko nogoya anga jamana e amistran toro fenfe nye ala kan kisio
ala k'a kɛ kira somɔgɔw kama kɛrɛnkɛrɛnnenya ala k'a kɛ Hasan kama ala k'a kɛ cɛ belebele min dara n'o ye kayikaden n'o ye kayiden ɲuman dɔ ye ka bɛn n'a tile 40 ye bi ye k'a kɛ o kama ala k'an ka jamana in kisi ala k'an ka jamana in tanga an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la ala ka hɛrɛ kɛ jamana in ye halisa ala k'o k'a kala bonya kama ala k'o kɛ kira kanu kama ala k'o kɛ kuranɛ barika kama kira somɔgɔw bonya kama sɔli ala rasul. Le gouverneur de la région de Kayes, monsieur le préfet du cercle de Kayes, monsieur le maire de la commune urbaine de Kayes, monsieur le représentant des honorables députés de Kayes, monsieur le représentant des chefs des quartiers de Kayes, monsieur le président du Haut Conseil islamique du Mali, monsieur le président régional du groupement des leaders spirituels musulmans du Mali, monsieur le représentant des imams de Kayes, monsieur le président de la section Amsardine de Kayes, chers distingués invités à vos rangs et grades respectifs. Nous sommes réunis ce soir pour commémorer l'anniversaire de l'imam Hassan, petit-fils du prophète Mohammed. Que la paix et la bénédiction de Dieu soient sur lui. L'imam Hassan est le fils de Ali bin Abi Talib et de Fatima Zahra. Il est né en l'an 3 de l'Hégire, le 15 du mois de Ramadan. Hassan et son frère Hussein ont été honorés par le prophète Mohammed, paix et bénédiction d'Allah sur lui, par ces termes, je cite: Hassan et Hussein sont les 2 maîtres du paradis. Seigneur Dieu, je les aime. Aime-les donc et aime tous ceux qui aiment et aime tous ceux qui les aiment. Cette nuit bénie coïncide avec la quarantaine de notre regretté, El Hadji Bouna Niang, celui qui animait régulièrement cette cérémonie. Qu'Allah l'accueille dans son paradis. Amen. Cette cérémonie de prêche a été organisée par les comités Ansardine de l'Afiabou 1 et de l'Afiabou 2 avec la complicité de la section et de la sous-section des Kayes. Nous remercions notre cher guide, Chérif Ousmane Madan Haïdra. C'est grâce à lui que nous avons su la valeur grandiose de cette nuit. Nous demandons au bon Dieu de les accorder ainsi que sa famille une longue vie pleine de santé et de succès. Nous remercions aussi tous ceux qui ont fait le déplacement pour rehausser l'éclat de cette cérémonie, sans oublier nos partenaires infatigables. Que la fête soit belle. Vive l'islam, vive Imam Hassan, vive Al-Hadji Bouna Niang, vive Chérif Ousmane Madan Haïdra. Je vous remercie. Alaikum wa rahmatullah. Ala tan ala barkada ko fe amen ba be fo kene muso demisen ma ko mo yera tro kene ngam be fo ya rabbi anyu man hera ya rabbi ala segna be may ko fe na mora e ame kene mo kene do lende kene barka mamadou sango sa kay sous section ana ko kom do ben kene la be krengano e la fe bu 1 sango sa o ben kene ba la be mun kama kaslama bo yira ka kira bono bo yira amayne ala fe ya rabbi ala kanu sara ko fe na mura ya am do ka nga sidi Cheikh Chérif Ousmane Madan Haïdra ale mun gara sababu ye ka kene kira bono bu ayira ana ya rabbi ala kana deme mu fe jen la ya rabbi ala ko kay bu joro mun ya rabbi ala ka do ano je na mbora ye ame anga ko labeno fo no organisation ana nga visilu ye vraiment amu fo ku bargada o ka do ni kenen labeni amano ko surtout am wati mun sisa no ye ame sungolo wati mun gono ku ka barabla u segene kana ni baran labe amu fo ku bargada ya rabbi ala kanu deme ko fe ame anga section be fo mu me ane munute ya ane tonde bela jere ya rabbi ala kanu be wasa ala ka hera kanu ye ala ka ala boya kama qur'an boya kama salli ala rasul anya ka dama ala ka nyini fe on sabati ala ka sutura ankara mo Cheikh Chérif Ousmane Madan Haïdra si jani kene be ala bolo ala ka dama ala ka ba me akoro karamo ala ka lafiya doni mun dirama ya rabbi ala ka sakoro namora e amanga kay section fo
k'an ka karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan nɔ an bɛ fɛn fɛn ajaralen bɛ kɛnɛ kan an b'a bɛɛ fo an bɛ sari karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan nɔ an b'a bɛɛ fo k'an ka wudu fo k'an ka section fo an bɛ ala deli ɲɛtaga yarabi ala k'a di Kayi ma ala kana segin kɔ bɔ Kayi yarabi section pilote yarabi ala k'an ka Kayi ko de an ka wudu ka kɛ 100% ye ka wudu bɛɛ da yarabi ala k'o nɔgɔya ye an bɛ cɛba minnu ka kɛnɛ kan yarabi olu bonya ni hɔrɔma kama tɔn in ala ka bɛn ni kelenya don ani ɲɔgɔn cɛ ala ka ɲinifɛnw ɲuman sabati an karamɔgɔ sija ni kɛnɛya bɛ ala bolo san 64 caman bɛ ala bolo ala k'o suru a kan section fo k'an ka wudu fo ka sɔrɔ ka na an ka komitew fo kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ komite mun na Lafiyabugu tiɲɛ yɛrɛ la o kan ye ka fo komite 1 bɛ Kayi ni Lafiyabugu 1 fana bɛ Kayi ba ye o kan ye ka fo tiɲɛ yɛrɛ la o kan ye ka fo an b'u fo k'u wale ɲuman dɔw ka cɛsiri n'u ka bonya la komite 8 fɛn fɛn bɛ Kayi ka bɛɛ lajɛlen fo ala fo an bɛ ala tanu ka ala barika da ala min bi sɔn ka anw lajɛ nin kɛnɛ ninnu ɲɔgɔnnaw kan ala min sɔnna ka anw sɔrɔ nin kɛnɛ ninnu ɲɔgɔnnaw kɔnɔ an bɛ o ala fo k'a tanu k'a barika da an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ sen sera kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin kalo in bonya n'a barika kama nin donba in bonya n'a barika kama ala k'a ka bɛɛ lajɛlen dalilu ye an b'an ka section fo an b'an ka karamɔgɔ ninnu fo karamɔgɔ sɛgɛnbali ɲinabali ninnu an b'u fo nin kɛnɛ ninnu kan an b'an ka komite bɛɛ lajɛlen fo komite 9 fɛn fɛn bɛ Kayi an ka foli ni tanuni bɛ ka ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ Lafiyabugu komite fo hali ni a y'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔw ko wagati preselen don mais fɛn bɛɛ n'a fɔyɔrɔ don fɛn bɛɛ n'a fɔ wagati fana don Lafiyabugu komite an b'a fo kabini kunu organisation ni vigile kabini kunu wulilen don ka jɔ nin baara in na u y'a k'u yɛrɛ ye nin tile in kɔrɔ sunkalo bɛ cogo min bɛɛ b'a dɔn o sɛgɛn u ma kɛ foyi kama fo dayɔrɔ ɲini ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya na an b'an ka komite président Kalifa Kulubali an b'a fo k'a tanu nin kɛnɛ in kan Kalifa Kulubali depuis 2016 n'a kɛra komite in ɲɛmɔgɔ ye Kayi komite in ye min ye a ma dogo Kayi cɛ ni muso si la ala ni Kulubali kɛ sababu a y'a nin di komite in ma a y'a seko bɛɛ lajɛlen kɛ komite in na a wuli ka jɔ n'i y'a ye anw b'an ka siège kɔnɔ bi k'an b'an disi gosi Kalifa Kulubali i nɔ belebeleba b'a la n'a sera nin kɛnɛ kan an b'i fo surtout min bilalen bɛ ko in kɔnɔ n'o ye an ka président ka invitation ye tiɲɛ de ka di ala ye an b'a fɔ ala ye ko a ka lajarabi ninnu a ka hinɛ an na a k'an filɛ n'a ka hinɛ ɲɛda ye Kalifa Kulubali a bɛna nɔ belebele de bila komite in kɔnɔ tagali an ma jɛ n'a ye dɛ ne y'o de f'a ye n k'a tun bɛ cogo min yan ni Bamako a bɛ kɛ ten de Kayi madamu kelen de bɛ to yan président i tun bɛ taga ni segin mun na u b'o taga ni segin kelen kɛ an ma jɛ i kɔ wa i tɛ taa an b'a ɲini ala fɛ jɔyɔrɔ min kalifala ale yɛrɛ ma Mali bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Kalifa Kulubali Mali bɛɛ maa min garadira Mali kɔnɔ ministère la o de ye Kalifa Kulubali docteur ya sira kan wallahi ansaru bi dusu gosi ni Kalifa ye anw taara anw ni hôpital directeur sigira a kun t'a dɔn ko Kalifa ye président ye an sigilen ne de y'a f'a ye n ko Kalifa ye anw ka comité président ye a ko Kalifa ye ansar de ne ko awɔ a ko wallahi a ma dogo olu de bɛ ɲɔgɔn kan hôpital kɔnɔ u bɛ ɲɔgɔn dɔn min ye u b'a dɔn wallahi Kalifa ye ansar ye Cherif Ousmane Madani Haidara a b'a disi gosi ni ninnu de ye an b'a ɲini ala fɛ tagali min n'a kalifara ma ala ka kɛ bɔda ye ala ka kɛ wasa ye hali bi ala ka kɛ ɲataga ye ala ka kisi yen tɔɔrɔ ma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته an sinsinne kɔni setigi tɔgɔ ye an bɛ tanga ɲini ala in fɛ ka bɔ sitani tɔɔrɔ ma
kɔfɛ an bɛ sɔli ala ka cɛba in kan n'o ye Muhammad bin Abdullahi ye Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kɔfɛ an bɛ ala fo ka ala barikada, ala min sɔnna ka nin kɛnɛba in don an garisigɛ la. An b'a ɲini ala fɛ a ye ɲinan ta jira an na, a ka san caman ta jira an na. An bɛ sɔli ala ka cɛba in kan Muhammadu min ni ala ye a bɔnnaw sanuya k'u kɔrɔta. An filɛ ale mɔdenkɛ de ka kɛnɛ kan n'o ye Imam Hasani ye. O kɔfɛ an bɛ an ka foli bila ka taa an ka kayidu ma, an ɲɛ jɔyɔrɔ, an kandabaga n'o ye Seyid Sherif Usman Madani Haidara. An b'a fo yan ka duwawu k'a ye. Baara min kalifala la an b'a ɲini ala fɛ ala ka baara nɔgɔya bolo. An b'a ɲini ala fɛ ala kana jugu b'a la nka ala kana jugu se a la. A bɛ min na ɲini yarabi ala k'o nɔgɔya ye kiraba in kanu kosɔn sɔli ala rasuli. O kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye an ka kɛnɛ in sɛgɛrɛ ka na an ka kɛnɛ bonya an bolo, an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka sara kɛ arijɛnɛ ye. O kɔfɛ an bɛ kɛnɛ min kan an ka maître de cérémonie da sera ma ka ban. Kɛnɛ fila de donna ɲɔgɔn kɔnɔ ka bɛn suina ma, nisɔndiya kɛnɛ ani taasi kɛnɛ. Nisɔndiya kɛnɛ o ye Imam Hasan ka anniversaire ye, taasi kɛnɛ ye an ka karamɔgɔkɛ n'o ye Elhaji Buna Ɲanka. Ala sɔnna a ka arba'ina n'o ye quarantaine a ka tile 40, ala sɔnna o ni Imam Hasan ka anniversaire bɛnna. O ye kabakoba ye. N'i ye daraja fɛn o fɛn ye Imam Hasan ka anniversaire la Kayiya, Buna jɔyɔrɔba b'a la. An y'a ye k'a fɔ baara in gɛlɛya b'a la sunkalo la. An kun ka laɲini ye n k'an b'a bila sunkalo kɔfɛ, mais Buna de ko petu a bɛ bila date yɛrɛ de la sunkalo la. N'o yɛrɛ ni Buna ka tile 40 bɛnna, i bɛna ye kabakoba bɛ yen. An b'a ɲini ala fɛ ale y'an kɔn ala ka hinɛ na, yarabi ala ka lahara sɔn suma ye. O kɔfɛ an bɛ an ka foli bila ka taa Lafiyabugu 1 ani Lafiyabugu 2 a comité den bɛɛ lajɛlen ma. Olu de ye u ka 52 fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛnɛ in labɛn. An b'o fo ka foli kɛrɛnkɛrɛn Lafiyabugu 1 ani Lafiyabugu 2 a musow ye. Baara in a musaka bonyana ɲina kosɛbɛ. U ye gɛlɛya ye, u wulila ka fara ɲɔgɔn kan ka don wo bɛɛ la walasa baara in bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na. Vraiment an b'o fo, u y'an sutura, ala k'u sutura. O kɔfɛ an bɛ an dɛmɛbagaw fo. Baara in na san o san dɔw de labɛnnen don n'u ye Hasan ka anniversaire commun dɔrɔn u bɛ bɔ ni girimanw ye ka na di an ma, an bɛ se ka baara ninnu labɛn cogo min na. N'an ko an b'o tɔgɔ fɔ an bɛ ɲinɛ a kɛbagabaw kɔ. Ala b'u bɛɛ dɔn, an b'a ɲini ala fɛ ala k'u bɛɛ sara kɛ arijɛnɛ ye. Commission d'organisation an b'u fo. An ka ɲɛmɔgɔmuso bɔra k'a fɔ sisan sunkalo in na baara ma nɔgɔn. Depuis kunun u bɛ baara in na kɛnɛ kan yan ka fara bi kan u sunnen a baara ma nɔgɔn. Nka baara ninnu bɛɛ de bɛ ka kɛ ala kama. Yarabi an b'a ɲini ala fɛ ala k'u sara. Ni ala sɔnna an ka présidente da sera ma, an kun bɛ baara la Kayiya dɔgɔtɔrɔya sira kan. Comme baara ninnu bɛ cogo min na fonctionnaire t'i yɛrɛ bolo, ala sɔnna an ka invitation bɔra an bɛna taa Kati. A gɛlɛyala an yɛrɛ ma kosɛbɛ, nka ala ye min latigɛ o ye wasa bɔ. An ye fɛn bɛɛ sɔrɔ Kayiya diinɛ sira kan. O la an bɛ yafa dafalen ɲini Kayikaw fɛ, u k'a dɔn an yɛrɛ yafara bɛɛ ma, ala ka yafa an bɛɛ ma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ kɛnɛ mun kan salon an bɛ bɔ kɛnɛ kan, an ye ala deli ala ka san wɛrɛ yira an na.
ala ma yira minnu na ala ka hinɛ n'u la ala ka yafa n'u a y'a yira an minnu fana ala ka si jani kɛnɛ laban ko ɲuman da na o an karamɔgɔ min fana tilala na an bɛ dugawu kɛ si jani kɛnɛ bɛ ala bolo ala ka don a denw na a dɛsɛra si o si la an b'a ɲini ala bolo ala ka barika don a kɔ la ala ka kɔ tabaga di a balimaw ma ni amsar bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan an b'a bɛɛ lajɛlen fo an b'an karamɔgɔ fo an karamɔgɔ Haidara an b'a fo a ka cɛsiri a n'a ka bonya na ala k'a ɲaamɛ a na ala ka denbaya ta fanga da n'a ma ala ka garisigɛw fo ni mɔgɔ mɔgɔ ni ni gɛlɛya bɛ kɛnɛ in kan ya rabi ma ala k'an bɛɛ ta wuli ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye musiba o musiba n'a bɛ diɲɛ kɔnɔ ala ka don an n'a cɛ ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye ala k'an kisi diɲɛ malo ani lahara malo ma ala ka hɛrɛ k'an ye diɲɛ ani lahara salamu alaikum wa rahmatullah aw ni baraji ala ka san caman yira n'aw la tɔgɔ Aisata Hamidu Haidara amsari cɛba n'a musobaw ka sirifu muso don u ka dɔnniyɛri fana de don u ka ala kira mɔden fana don ma tɛgɛ wula o ma tɛgɛ na ala k'o lamɛn ala ka barika don a n'u la ala ka nafigi don a n'u cɛ salamu alaikum wa rahmatullah aw ni ce ok ala ɲinan da jira sa caman bɛ ala bolo ala k'o jira na an karamɔgɔ Haidara sijani kɛnɛ ani laban ɲuman bɛ ala de bolo ala k'o da n'a ma ka dugawu kɛ Lafiyabugu 1 ani Lafiyabugu 2 olu de farala ɲɔgɔn kan pour ka se ka nin baara organiser pour ka se ka a wajulu sigi an ka se ka a baara kɛ ka bɛn nin don ma an bɛ ala de deli sa caman bɛ ala de bolo ala k'a jira an bɛɛ lajɛlen na ka b'a kɛ ala deli Alhaji Buna Ɲɛɲɛ sa anw bɛ nin baara in kɛ ni sunkalo kun tɛmɛna selima kɛ an bɛ nin baara in de kɛ Buna de nana jira na ko an ka k'a dati la ko o de ka ɲi an m'a ɲini ala fɛ ala k'a ko kama ala k'a kisi ala k'a denbaya balo sini kɛnɛ bɛ ala de bolo k'o d'u ma ka naba bɛɛ lajɛlen fo ka komisɔn mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛ yɛrɛ k'an ka perida fana fo Kalifa Kulubali an b'a wele bila waati o waati an ka erreur na a bɛ na ani Seba Sanɛ an ka foliw bɛɛ lajɛlen k'an ka karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ala ka samara jira na ala ka kira bonya kosɔn bilo daramu kosɔn sallallahu alaihi wasallam foli kɛ a bɛɛ lajɛlen ye ni karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ Kayi kɔnɔ yan o bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la an ka karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen olu minnu bɛ yan olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la an bɛ foli kɛ n'a bɛɛ lajɛlen tɔgɔya ye an b'a fɔ baara in ala k'a ɲɛ an bolo a bɛ baara minnu kɛra a kɔnɔ fɛn fɛn na ɲɛ k'a kɔnɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ fɛn fɛn ɲɛ dɔrɔmɛ kelen k'a la ala y'a bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn ɲɛ fanga k'a la ala y'a bɛɛ lajɛlen ye tuma an b'a ɲɛ ala fɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen sara ni hɛrɛ ye nafolo minnu bɔra a bɔra minnu bolo ala ka barika don u ka nafolo la ala ka nafolo minnu jidi ala k'u taga ɲɛ ala k'u sabati minnu ye baara kɛ n'u farikolo ye ala ka kɛnɛya jidi farikolo ninnu na ka sini kɛnɛya di an n'u bɛɛ lajɛlen ma k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛw foni an bɛ ɲini fɛn minnu ɲinina n'an ka hɛrɛ bɔra ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an bɛ siran fɛn fɛn ɲinina ka sɔrɔ ko wala ala ka ni silamɛ bɛɛ lajɛlen kisi ala ka sijan lamɔ ko ɲuman d'an ma an bɛ foli kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye n'o de ye an ka sherifu cɛ n'o de ye Sherifu Alhaji Usman Madani Haidara an b'a fo an n'a ka denbaya ka barika da sabu fɛn fɛn mana sɔrɔ nin kɛnɛ kan a sɔrɔla ale ka barika de kosɔn a sɔrɔla ale ka cɛsiri de kosɔn ayisa an bɛ dugawu kɛ ala ka nasara ni hɛrɛ ala k'a mɛn ɲɛ ala k'a mɛn a kɔ ala ka an nafa ni a ye ala k'an yɛrɛ nafa ni ale fana ye ala ka sijan laban ko ɲuman d'an n'a ma wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. O tɛmɛnen kɔfɛ Lafiyabugu komite président n'o ye an karamɔgɔ Kalifa Kulubali ye ka kɛ ni ale ka sigiyɔrɔ ɲɛnama ye u ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛn k'a d'a ma bonyamasegin ani wale ɲuman dɔn ka ɲɛsin a ma. Kayi sous-section an y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la Kalifa n'a ka kan mais a ma kɛ mun kama o y'an ka section ka jɛ bɛɛ b'a dɔn Kalifa kɛra commission président ye mawuludu la Kayi mawuludu la sera cogo min bɛɛ y'a ye fitiriwale ye kafiri ye ni mɔgɔ y'a kɛ a to i k'a tanto a y'an dɛmɛ ala kama k'an dɛmɛ hakili la k'an dɛmɛ se la Kalifa n'i y'anw bɛ jɔ ka kuma micro la bilahi Kalifa ka hakilina dɔ b'a la Kayi sous-section tiɲɛ yɛrɛ la an ma se ka se wɛrɛ sɔrɔ
an ye bonyamasegin mun sɔrɔ k'a kɛ o de y'a kɛ an bɛɛ ka jɔ kɛnɛ kan ka na da an ka belebele ma ka duwawu k'a ye a bɛna taa yɔrɔ min na ala ka yen fisaya ma ni a ye ala ka ɲinifɛnw sabati a bolo yarabi kalifa an sigilen bɛ ni fɛn ye ala ka fɛn kɛ kalifa an sigilen tɛ ni fɛn min ye ɲinifɛn ɲuman ala k'a nɔgɔya an ye an y'a kanu Mohamed Sall ale ye buna balimakɛ ale kana diplôme minɛ k'a di kalifa ma ni barika yɛrɛ ye ka duwawu don a ye ala k'a ɲa k'a da an bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ président an mago b'a ka duwawu la tiɲɛ yɛrɛ la kalifa ye cɛ ye ka ye ka fo bilahi ka ye ka fo n'an bɛɛ kɛra komi kalifa tiɲɛ yɛrɛ la Kayi bɛ bɔ nɔgɔ la an b'a fɔ a ye a taara de ni Kayi ye farikolo la mais dusukun na an b'a dɔn a hakili bɛ yan ala k'a ɲa k'a d'a ma kira hɔrɔma kama salli ala rasul Haidara ka khalifa iye baara min kɛ ni duniya kɔnɔ bona ɲɛnge kanuba iye baara min kɛ ni duniya kɔnɔ sirifiw dɛmɛba iye baara min kɛ duniya kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ kunnandi iye baara min kɛ ni duniya kɔnɔ jabate kanuba iye baara min kɛ ni duniya kɔnɔ khalifa kulubali iye baara min kɛ duniya kɔnɔ ɲumanya bangela nyala ya nɔgɔya ala kan kari ala k'o kɛ kira n'a sɔdungaw kama sallu ala rasul wa su in na an bɛ lafiya bugu ka bɛn le 18 5e mois 2019 an bɛ ala tanu kɛnɛ kan an bɛ ala barikada kɛnɛ kan ka ala tanu ka barikada a ka nɛɛmaw la ka tila ka ala tanu ka barikada a ka kɛlenw na wala an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fɔ cɛ fara muso kan denmisɛn fara maakɔrɔba kan kɛnɛ yɛrɛ y'a yɛrɛ kɔfɔ hakilila kumakɛlaw kumana sigi kun ye min ye o dɔnna bɛɛ fɛ wala dɔw bɛ kɛ nabagaw ye ka daminɛ an ka suyuguw la n'o y'an ka karamɔgɔba ninnu ye ka n'a bila an ka ɲɛmaw la ka n'a bila fɛn fɛn ye kɛnɛ in sɔrɔ ka foli se a kelen kelen bɛɛ ma ka tila ka duwawu k'a bɛɛ lajɛlen ka ɲini ala fɛ bɔda bɛ ala min bolo ala ka bɔda ka n'u ye ala ka n'u wasa ka tila ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn lafiyabugu komite o min ye nin baara in labɛn ɲɛmaw ka jɛn kɔnɔ ka duwawu k'a bɛɛ lajɛlen ye baara in bɛ ka kɛ cogoya min na i b'a dɔn ko ala kama baara don sabu ni ala ma ye baara kɛ i b'a dɔn k'a ye baara kɛ wala an b'a bɛɛ fɔ ka daminɛ u ka président na fo ka n'a bila tɔnden bɛɛ la fo ka n'a bila commission min jɔra baara in kɛli la ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn u bɛɛ lajɛlen ka tila ka duwawu kɛ jamiyatu ansar din tɔn min sigin bɛ ala ka diinɛ dɛmɛni na kabini kunu fɔ bi ka duwawu kɛ tɔn ye ka tila ka duwawu kɛ tɔnden kelen o kelen cɛ fara muso kan denmisɛn fara maakɔrɔba kan ka ɲini ala fɛ bɔda bɛ ala min bolo ala ka bɔda kan bɛɛ ala k'an bɛɛ wasa diinɛ in ala k'a dɛmɛ ala k'an k'a dɛmɛbaga ye ka tila ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka mursidu ma man huwa murshiduna al-mu'azzam wa badrul layal hujjatul islam zaimul anam العالم المجدد المصلح العميد ذو الشرف الأتلد ذو الكرم السرمد النقيب النجيب العريب المجرب وحيد الأوان فصيح اللسان مطهر الجنان قرة العيون الرائد الإرفاني السيد الشريف عثمان مدن هيدرا هيدرا يتشمي هل نام فو مليون بياتو na idia iba fo africain be ya do na kadie iba fo jin be ya do ni muye na kabara kelu haidara ibara ke jin ngono
ay jiyan lafiya ala mo be femina o ka sabati cɛ min kɛra sababu ye ne k'o sabati n'o ye ala ka kumakan ye o de an karamɔgɔ a Sayyida Sharif Usman Madan Haidara an bɛ dugawu k'a ye sija ani kɛnɛya an laban ko ɲuman ala k'a dan n'a ma ala k'a mɛn an ye ala k'a mɛn an ye a denw ala k'u mɛn an ye a ka kalandenw ala k'u mɛn an ye minnu fatura an y'a ɲini ala fɛ ala k'a nɛɛma su ala ka nɛɛma su bɛɛ ma an yɛrɛ bɛ segin ka taa ala ma don min na an y'a ɲini ala fɛ a ka sɔrɔ an ni ala cɛla ka ɲi ala k'o kɛ kamatigiw kama sallu ala rasul an tɛna kuma jɛnya sabu waati ye dɔ kɛ waati ye dɔ kɛ kɛnɛba fila de labɛnnen don nin waati in na k'a kɛ kɛnɛ kelen ye al-Imam al-Hasan n'o ye kira mɔden ye o ka kɛnɛ don ka tila ka bɛn ni waati ye an karamɔgɔ an'an ka murshidu an'an ka qaidu o min kɔnna an ye ala ka hinɛ la al-Ustazun al-Fadil al-Mujahidu Sabir Alhaji Bunanyang o fana ka tile 40 o farala nin kan wala duwawu bɛ k'a ye ani silamɛ su bɛɛ do in ye laada de k'a s'a ma sabu ale y'a ta kɛ an karamɔgɔ bɔra ka aya kalan san k'an ka baara kɛ n'an ye baara kɛ ala bɛna baarakɛlaw ye wa kira yɛrɛ bɛ n'a ye anw yɛrɛ damaw bɛ na ɲɔgɔn ye Alhaji Bunanyang ale y'a ta kɛ a taara baara bɛ jɔn de bolo baara bɛ anw de bolo ale tilala ka kɛ misali ɲuman ye ka kɛ latigili yɔrɔ ɲuman ye ka kɛ dungare ye anw minnu bɛ ɲɛnamaya la ko a tun bɛ anw cɛ la ale taara a ka baara ye jumɛn ye k'o lajɛ k'a latigi a ye nin yɔrɔ min sɔrɔ walasa i yɛrɛ k'a ɲɔgɔnna sɔrɔ hakili la kɛnɛ min sigila tɔgɔ la nin t'a fɔlɔ ye min sigira Baskulubali la n'o y'a tile 7 ye an karamɔgɔ Alhaji Sayidi Ibrahim Jalo a y'i da maga la buna ye maa min ye a y'i da don a la a ka baara ye min ye a y'i da don a la ka se ka ni ne su an ka se ka dɔ kɛ waati koronga ma an b'a fɔ an karamɔgɔ ye a ka donna ye Alhaji Bunanyang na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم katanga ɲini ala fɛ a kan kisi ka bɔ shetani dangatɔ in tɔɔrɔ ma o min kunangoyara kunandiya kɔfɛ ka sawa kɛ yɛrɛ bunye na بسم الله الرحمن الرحيم ka daminɛ ni ala tɔgɔ ye ala min ye hinɛ masa ye ala min ye yafa masa ye ala min ye nɛɛma kɛrɛnkɛrɛn tigi ye ka baara daminɛ n'o ala tɔgɔ ye ala bɛ hinɛ jɔn na min hinɛra a yɛrɛ la a bɛ jɔn ɲangata min ye ɲangata ko kɛ an bɛ baara daminɛ n'o ala tɔgɔ ye o min y'a daminɛ n'a b'a laban na اللهم صل وسلم على من اصطفيته محمد وآله an bɛ sɔli cɛ kan cɛ min ni ala y'a sugandi k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ ale ma ko Muhammad n'o ye alakira Muhammad ye sallallahu alaihi wasallam an bɛ sɔli k'o Mamadu kan a n'a so dunke sanamaw ani maa minnu tugura kɔ fo ka taa se lahara jodo na من هو الحاج بونانيانغ ko Bunanyang buna ye jɔn ye Bunanyang buna yɛrɛ ye jɔn ye an karamɔgɔ ye caman fiy'a la an bɛna fitinin de fɔ dɔrɔn nin kɛnɛ in arabuw ka kuma don likulli maqamin maqal wa likulli ma'arikatin abtal kuma bɛɛ n'a fɔyɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ bɛɛ n'a cɛfarinw nin kɛnɛ in an karamɔgɔw de kan ka sigi nin kɛnɛ in kan ka kuma Alhaji Bunanyang kan sabu olu y'a dɔn ka tɛmɛ anw kan limaniya b'u la a aladɛnɛya b'u la a dɔnni b'u la mais o y'anw bila a la k'anw ka dɔnni kɛ an bɛna dɔnni kɛ ka kuma segi kumatigiw ma
ne buna lajɛ buna a lettre yɛrɛ arabukan sira fɛ a bɛɛ bɛ lettre 4 de buna lettre 4 alba'u walwa'u والنون والالف lettre 4 neni kelen o kelen lajɛ a bɛ kɔrɔ dɔw de d'i ma sabu dɔ kɛla dɔ alhaji bunanya a kɛra cɛ ye farisu da'wa الشجاع المتوكل على ربه الكثير الحركات bunanya a kɛra diinɛ soke jin ngonnala haklima bɛɛ y'a dɔn buna ye cɛ min ye ka diinɛ dɛmɛ dɔnni kɔnɔ faamu kɔnɔ farinya kɔnɔ wulikajɔ la lamaga la sabu a ka lamagaw ka ca kojugu wa a kɛra cɛ ye min tun ka farin a kɛra cɛ ye min y'a jigi sɛmɛ ala la a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka ala ka diinɛ lase kayi kɔnɔ kayi kɔ kan mali kɔnɔ mali kɔ kan n'a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri alhaji bunanya k'a tɔgɔ bɛ bɛn lettre 4 de ma a lettre fɔlɔ o de ye alba'u ba'u o ye baraka ye alba'u baraka wa qad burika fihi baw ye barka ye alhaji bunanya a nana diɲɛ kɔnɔ a ye diinɛ in dɛmɛ n'a dɔnni n'a ka dɔnni n'a ka faamu ye ala ye barika don a la a y'a se yɔrɔ la cɛw dɛsɛra k'a se yɔrɔ mun hali ala ka kiraw dɔw dɛsɛra dɛ kuma in fɔli a bɛ dɔw bana mais ala ka fasamantiya a b'a di maa ma min y'a di hali a ka kiraw a y'a do fusani do ye an karamɔgɔ ye jɔyɔrɔ min ta diinɛ in kɔnɔ o ma dɔgɔ maa si la a kɛra mɔgɔ ye min bɛ ala kotalaw tɛgɛ min na ka bɔ ala kota la a wulila k'a jɔ o jɔsen in na a kɛra maa ye barika maa don a wulila ka tugu cɛ kɔ barika bɛ cɛ min na ala tilala ka barika fara u ka barika in kan wa mɔgɔ dɔn min tun kololen don a masaw ye a y'a seko k'u ye o ma dɔgɔ ka i ka si la ko baw ye barika ye bura kɛra barikama ye wa a tilala ka barikamaw fara ɲɔgɔn kan ka tila ka ala wele ala ka barika don a bɛɛ la bunanya ko baw ye barika ye a filanan ye jumɛn ye alwaw waw ye jumɛn ye o ye waliyu ye e bɛ waliya min ye min bɛ taama ji kan o ko tɛ min b'a kun suuli ka tila k'a kun kɔrɔta k'a fɔ nin hakɛ b'i posi kɔnɔ n t'o ma waliya ye jumɛn ye ala ye minnu wele ne ye wali lajɛ dɔnnibaw ka sira fɛ u b'a walawala i ye k'a se hakɛ la a ka ca kojugu mais waliya ala ka waliya ni tora o hukumu kɔnɔ siga t'a la o de ye maabaya ye o de ye maabaya ye zakariya a ka denko gɛlɛyara a y'a dama kasi ala la ala tilala ka den d'a ma ka se hakɛ la munna sabu a siranna ala ɲɛ a jɔra jɔyɔrɔ la waliyu bɛ jɔ yɔrɔ min wali de ye maa ye min siranna ala ɲɛ o de ye ala ka waliyu ye ala kɛlen k'o ka zakariya ka den d'a ma den min n'a ɲɔgɔnna mana diɲɛ kɔnɔ tɔgɔma na n'o ye yahaya ye ale de ye yahaya fɔlɔ ye min nana diɲɛ na ala y'o di zakariya ma ka barika don a la k'a kɛ ala ka nin ye alhaji bunanya ala ye a sugande k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a di an ka cɛkɔrɔba ma n'o ye Demba Ɲang ye Demba Ɲang
afana ye gituraba do no yu ka chokoroba ye sabu belebeleba ni a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ni a bɔyɔrɔ ye i b'a dɔn ko nin bɔra belebelew de la demaɲan belebeleba dɔ tun do a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a tun bɛ dugu de la min bɛ wele ko kahi a ka ala danaya a n'a ka limaniya a n'a ka cɛfarinya a n'a ka diinɛ kanu o y'a yɛlɛma fo ka n'a sigi Kayi demaɲan a bɛ du min kɔnɔ o du in o mɔgɔ jɔra ka misiri kɛ o kɛrɛfɛla la tere min dira misiri tɔgɔ la a ka dɔgɔ mais a y'a ye nin ka dɔgɔ ale kan ka mun kɛ a y'a ka du fara o tere in kan ko misiri ka jɔ yɛlɛma o kɔnɔ a nana a yɛrɛ sɔrɔ Kayi ka sigi yɔrɔ la yɔrɔ min n'a bɛ wele ko Kasɔn ka tila ka gɛrɛ cɛ la cɛ min n'a bɛ Ala fɛ diinɛ getura dɔn a ye diinɛ dɔn k'a faamu fo k'a s'a dan na sabu ni kɛra Ala fɛ ni nana dugu la i bɛ alamaw de yɔrɔ ɲini kuma surunya kama demaɲan ale nana gɛrɛ Alhaji Abdulwahab Sal o ka yɔrɔ kɛrɛfɛla la a jiginnen yen nɔ dunan minnu mɛn na an fɛ a b'a seko bɛɛ k'u ye mun kama ko sabu Ala mago bɛ fɛn min na o ye muɲu ni sabali ye wa a bɛ fɛ a denw ka se yɔrɔ la a yɛrɛ ma se yɔrɔ min na o kama a y'a yɛrɛ di Ala ma ka tila ka denw ka avenir labɛn min na ta in tɛ kelen ye ka kɛ dunanw fɛ ka kɛ dunan jigibagaw ye ka seko bɛɛ kɛ ne fɛn fɛn nana i bɛ jigin a fɛ a se ye min ye a b'a kɛ fo bɔda ka sɔrɔ i fɛ Alhaji Bunaɲan demaɲan y'ale ta k'a di Ala ma a kɛlen ko ka ja denw tɔw kɔ k'u di Ala ma cogoya min hadamaden y'i yɛrɛ de ka kɛ Ala ka wali ye sabu wali de maa ye li'anna al-waliya man amana billahi wattaqa wali de maa ye maa min dara Ala la ka tila ka siran Ala ɲɛ Alhaji Bunaɲan Ala ɲɛsiranya kɔni kabako do o diinɛ getura do buna bɛ siran Ala ɲɛ ni n'a jɛra i b'a dɔn ko ni Ala m'a jɛra a ye diinɛ in dɔn k'a faamu ka kɛ Ala ka wali ye a limanɛra Ala la ka tila ka siran Ala ɲɛ ka tila k'a seko kɛ diinɛ in bɛ ɲɛtaga sɔrɔ cogo n mago bɛ fɛn jumɛn de la n mago bɛ waawu in dɔrɔn de la waawu ye wali ye o bɛ buna tɔgɔw la nunu o ye nuru de Ala ka nɔɔrɔ Ala ye kira mangoton ka mangoton ka se hakɛ la a ko kira ma kira ka hakɛ la wa da'iyan ila Allah ta'ala wa sirajan munira Alhaji Bunaɲan a kɛra wele dala ye ka taa diɲɛ ko la wa abada ka taa wari ɲini na abada an karamɔgɔ y'i da don a la a jɛn'a ka bitike ka taa Ala ka diinɛ ɲɛɲini san damaw kɔnɔ ka tila ka kɛ diinɛ getura ye ka diinɛ ɲɛfɔ cɛw ye ka tila ka kangaranw caman fara ɲɔgɔn kan a ye kangaranw caman fara ɲɔgɔn kan a ka tuubidenw n'i y'u jate i tɛ se k'a ban jate la wa n'i y'a kelen kelen lajɛ i b'a sɔrɔ o tun ye tiɲɛni hakɛ min kɛ ka kɔn a k'a tɛgɛ da Alhaji Bunaɲan tɛgɛ a ye tiɲɛni caman kɛ dɛ mais a dalanen kama a kumana ni nɔrɔ ye a kumana ni Ala dana ye Ala ye barika don a nɛn na k'a kɛ nɔrɔ ye k'a don dusukun na o kama a tɔgɔ la nunu b'a la nuru kɛra wele dala ye ka jɔnw wele ka na Ala ka diinɛ ma a m'u nɛgɛ tile kelen
wa manata sabu ni natara ibe ke joye in natara mina ibe ko joye ni ma tafo ina dore nyanyini me buna makoyi buna maken natala moy ko be buna taxola ya yere di alama ka son ala ka dine ka ala ka dine te ويا تغودوي سبع جورة لا إذ وقف موقف الرسول في ميدان التبليغ والإرشاد الله أكبر سببنا جورة لا جورة مي نبي فاما كو كيرو كتيري ولا يجبنا نيان أجورة جورين كديني نيافو سرانياتي أدلا نياكا كما ولمي بكي نوري aka kuma do yechume onale ko a'udhu billahi minash shaitani rrajim alinyate foila kafo kabe sirani nanfenye tumamina mugo jora ala ta folila kabe sirinye ka dese ko kuma ganfu wa umbe shere wala na ya ala ka dine nyafo hali tefi aka dabla wa na ya parati jeme wole kasoi nyenyini ka nyado ka tlaka kumani nore ka kumani limani yayi ka kumani ala denai amake aundoyi ka fombe minfo ayo lame au kana yere jugolaji bal akera muyi akera misali ya nyumai abe fen fo ayake iba sura yere jorojo bunanyang aya seko ke ala ka dinina a harfu laban o yalfi o ye noye buna ye no to jiye dugukolo in sanfɛ o de la a taara don min na a gɛlɛyara kosɛbɛ a taara don min na dugukolo ŋunana don wa diɲɛma ŋunana don silamɛw y'a dɔn ko cɛ dɔw taara maliyɛnw y'a dɔn ko cɛ dɔw taara n'a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri buna ye cɛ min ye a bɛ siran ala ɲɛ ala ɲɛsiranya dan an bɛ tila ka so o ma ni ala ka jɛ mais mago bɛ fɛn jumɛn de la nin ye misali dɔ ye buna ye cɛsiri kɛ hali a faatu don walima a ka janaza kɛnɛ kan kabakow caman de kɛra a kɔnɔ ni ye mikɔrɔ di an kelen kelen bɛɛ ma an bɛɛ bɛ se ka dɔ fɔ si ni si ta tɛ kɛ kelen alhaji bunanyang don min a ka janaza bɛ kɛ min y'a lakalan ye an ka dannayamaba don janaza kɛyɔrɔ la jama cayara ka déborde ka se hakɛ min na o ma dɔgɔ an si la o ma dɔgɔ an si la don ɲuman na mɔgɔw bɛ sigilen sumaw kɔrɔ suma dɛsɛra mɔgɔw la mɔgɔw nan'u sigi tile de kɔrɔ ka sigi tile kɔrɔ waati dun jɛnyara buna ye maa ye min bɛ siran ala ɲɛ wa n'a ye min fɔ ala t'a la t'i ci fɛ o ko in bɛ waleya an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma Kayiba Jabate Alhaji Bunanyang kɛnɛ min sigira a tɔgɔya la min bɛnna Imam Hassan ale ka anniversaire ma o de ko ɲɛ nin ye min baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn mai kalo tile 18 ma san 2019 o la an bɛ ala deli an karamɔgɔ Alhaji Bunanyang ala ka hinɛ la ala ka yafa ma ka yira la k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛ a sigira Bamako ka kɔn bidonya ye ka taa se Mali section caman ma ka kɛ hinɛ ye k'a lase Alhaji Bunanyang ma a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ ka yira la k'a fɔ ani maa minnu jɛra a taara nka u tɛ ɲinɛ a kɔ fo ka taa olu yɛrɛ kunse ka foli belebele ta k'a ɲɛsin an karamɔgɔ ma a Seyidi Sharif Usman Madan Haidara nin bɛɛ lajɛlen lakalani bɔra ale min na n'a ka kɔnɔnajɛlɛya ye an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɛ mɛn a la jugu minnu b'a kɔ ala k'u dɛsɛ a la ala ka fɛn da u kan mun b'u ɲinɛ karamɔgɔ kɔ maa o maa de ye hɛrɛ ta k'a ɲɛsin an karamɔgɔ ma a Seyidi Sharif Usman Madan Haidara ala k'a tigi dɛmɛ ŋaniya ɲumanya la a mana kɛ diɲɛ fan o fan foli belebele o ye aw ta ye nin waati in na aw minnu sɔgɔlenban na Sherifila jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira n na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu
galon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wele la galon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wele la galon di se ka tiɲɛ bi.